nɛgɛ ɲɛ 17 tannan gosira Banumanakaw fɛ Kangaba Kulukoro mara la ani Bamakɔ. O waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. A y'aw bisimila. Bi araba juin kalo tile 26 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamanaden dɔ welelen don duniya kiiritigɛsoba Cour pénale internationale la min ka kiiritigɛw daminɛna bi araba. Al Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mahamudu n'a si ye san 46 ye tun ye jadijɛkuluma ɲɛmɔgɔ jamana faaba kɔnɔ. États-Unis Amérique jamana cɛbɔba fila ka ka ɲɔgɔn sɔrɔ barosigibba dɔ kɛnɛ ka Atlantakaw fɛ sini alamisa. Ni barosigi ye laada ye min bɛna kɛ Amérique jamanatigi Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ. Mali jamanaden min bɛ wele ko Al Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mohamud ni a si ye san 46 ye ɲankelen don duniya kiiritigɛsoba kan min kiiritigɛw daminɛna bi araba n'o ye Cour pénale internationale CPI. Ni mako falen in jalakiw binnen don a kan k'a fɔ ko karo gɛlɛya ani binganni walejugubaw olu kɛra jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ Tɔnbɔkutu mara la tuma min na a tun ye jadijɛkulu ɲɛmɔgɔ ye. Kunnafoniw walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la VOA ka laselikɛla Alfuseni bɛ n'a kɛ o k'a sɔrɔ ɲangini kɔni kɛra yafa bɛ se ka kɛ a ko la i n'a fɔ Alpha Ki yɛrɛ ye yafa deli n'an yɛrɛ hakili b'a la san 2016 wa Alpha Ki kun ye yafa deli kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ ni Abdul Aziz fɛnɛ y'o yafa deli kɛ Tɔnbɔkutukaw bɛ se ka yafa ma a ko la nka caman hakili la yan'o yafa deli ka kɛ jagoya ɲangini kɔni ka ale kan a bɛ fɔ mun ma condemnation. As follows, on the basis of Articles 25(3)(a), C. Burkina Faso Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta tun talen don taamala ye kunun tarata Wagadugu dugu kɔnɔna la. Kumaɲɔgɔnya o donna ani Capitaine Ibrahima Traoré ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ teriya siraw jijili kan ani ka fara jamana sabaw n'o ye Mali, Burkina ani Niger ye olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ wele ko AES o ɲɛtaa baaraw kan. VOA Bambara ka lasilikɛla Kader Traoré ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan ka bɔ Wagadugu a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Kader i n'u la. Anula Mariam, anula VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Bisimila. Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta tun bɛ Wagadugu kunu min kɛra kumaɲɔgɔnya ye ani jamanatigi Capitaine Ibrahima Traoré ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa bakuruba la aw ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ kɛnɛ kan yen? Ayiwa an ni ce Mariam Traoré. Ayiwa a y'a lɔn ko Assimi Goïta kɔni ale ye tile kelen taama kɛ Burkina Faso taama min kɔnɔ a sera ka sigi ka fɔ kɛ ni Burkina Faso ka fɛngɛfɛngɛ ɲɛmaa yɛrɛ ye Capitaine Ibrahima Traoré. Ayiwa ni sigikafɔ ni o bakurubaw ye ka se ka filɛri kɛ min ye badenya ani tɛgɛdiɲɔgɔnma ye Mali ale ni Burkina Faso jamana ninnu cɛ. O kɔfɛ fɛnɛ ninnu sera ka o dala lankanakow kan a b'a lɔn ko kabiri san damadama lankanakow kɔni o ka gɛlɛn kosɛbɛ Burkina Faso Mali ale ni Niger jamana cɛ. O kɔfɛ fɛnɛ a b'a lɔn fɛnɛ ko binganni walekɛlaw maa karigɛlɛn kɔni ni tuma dɔ ni o ye o ka binganni walew kɛ o bɛ boli ka taa o yɛrɛ dogo jamana wɛrɛ kɔnɔ. Ayiwa jamana fila ninnu ɲɛmaaw y'a filɛ n'o bɛ se ka tɛgɛdiɲɔgɔnma yɛrɛ sabati kosɛbɛ sabula o tɛgɛdiɲɔgɔnma yɛrɛ b'a sen kan nka olu bɛ se ka filɛ o bɛ se ka taabolo kura min di nin tɛgɛdiɲɔgɔnma nin na min bɛ se k'a to olu ka surugasiw kɔni u ka se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ ka taa nin binganni wale ko ninnu kan. A sabanan o ye i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na AES ye min ye Alliance des États du Sahel ye o maa ninnu kɔni Assimi Goïta ko ale ni Capitaine Ibrahima Traoré kɔni olu y'o da don o ko min na o bɛna se ka baara kɛ min bɛ se ka to AES kɔni ale ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka kɛ yiriwali ye jamana fila ninnu ma ka fara Niger yɛrɛ kan k'a kɛ jamana saba. Ayiwa a bakurubara nin kuma min de fɔra nin sigikafɔ nin na o kɔfɛ fɛnɛ Assimi Goïta ale sera ka sigikafɔ kɛ ni malidenw ye minnu yɛrɛ sigilen bɛ Burkina Faso yaasa ka se ka filɛri kɛ olu ka sigi min Burkina Faso kɔnɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu bɛ na. Ayiwa Kader ɲininkali filanan bɛ tali kɛ min kan an y'a ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta bɔra ka kuma jamana saba ka tɔn kan n'o ye État du Sahel ye AES a y'a yira k'a fɔ sira min taara seginkɔ t'a la bilen. Capitaine Ibrahima Traoré ale ye mun da Assimi ka ɲininkali ni hakilina jagabɔ kuma ninnu kan? Ayiwa yanni Assimi Goïta yɛrɛ ka nin fɔ Capitaine Ibrahima Traoré y'a fɔ a ka kunnafoni caman senkɔrɔ
ayiwa ale lasiri caman kɛ a ye baro kɛ ni fasodenw ye san tɛmɛnen yɛrɛ a y'a fɔ ko olu kɔni olu da don AES ko min na kɔni o ko kɔni o tɛ se ka dabila tuguni kɔfɛ a y'a yira ko Burkina Faso y'a dantigɛ ka bɔ CEDEAO ra ko o CEDEAO sɔgɔ ko min kɔni o tɛ se ka kɛ tuguni sabula olu ye AES min sigi sen kan AES min kɔni olu ka miliyara sira ɲɛnama don sabula taabolo caman bɛ AES min kɔnɔ ka bɔ lankana ko ra ka se ka taa sɔrɔ da dumuni fɛn yɛrɛ sɔrɔ to ra ani nafolo sɔrɔ ko la an bɛ wele ko développement ko o bɛɛ bɛ AES kɔnɔ ni olu ye baara kɛ kosɛbɛ olu mako tɛ farafinna tilebinfan tɔn min ye CEDEAO ye ka kɛ olu de kɔnɔ ko olu de bɔra o tɛna se ka don CEDEAO kɔnɔ tuguni. Kader an ka foli b'i ye ni tun ye VOA ka laselilikɛla Kader Tarawele ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔna la don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o sigilen don diɲɛ kɔnɔ k'u ka kiribifɛnw kɛlɛ n'a bɛ wele ko Journée internationale contre l'abus et le trafic des drogues walasa ka se k'o don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔna la cakɛda min sigilen don kiribifɛnw kɛlɛli kama n'o ye Office central des stupéfiants ye olu ye drogue o tɔni 60 ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen jeni min kɛra juin kalo tile 16 ɲinan san waleya in a kɛra Diogar la Kati yan fan fɛ a yirala k'a fɔ kilomɛtiri 40 ɲɔgɔn o de bɛ Diogare ani Bamakɔ cɛ VOA ka laseliden Mohamed Danyogo ale tun welelen don kɛnɛ kan a ye jaabi minnu sɔrɔ kunnafoni kunkan o filɛ nin ye. Diɲɛ kɔnɔ juin kalo tile 26 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛnaminimafɛnw ka olu kɛlɛ Mali kɔnɔ ka nin don ɲɛnamaya cakɛda min n'a ɲɛsinen don ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ma n'an ko ale ma ko Office central des stupéfiants olu kɔni Diogar la olu ye tasuma don ni ɲɛnaminimafɛn tɔni 60 de la ni ɲɛnaminimafɛn minnu n'olu minɛna u ka cakɛda minnu n'o bɛ Bamakɔ ani Kulikoro fɛ wa musaka min kɔni a bɛ se ka don ni fɛn na o bɛ taa fo miliyari 10 ani a kunkanfɛn na colonel major Fuseni Keita n'ale ni cakɛyɔrɔ in ɲɛmɔgɔba ye an k'a lamɛn. Depuis juin 2023 fo sisan donc n'an y'u minɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan maintenant ni an ka ɲɛnajɛ sera 26 juin n'o ye journée internationale de la lutte contre l'abus et la consommation des produits illicites o b'an permettre ka na pour que ka aw bɛɛ da lajɛ ce journaliste à la société civile et que vous soyez témoin a ka kɛ vraiment très d'union pour que k'a yira population la et que produit minnu minɛna u tɛ taa yɔrɔ si u tɛ bila sugu kan mais u bɛna k'a détruire pour éviter à ce que vraiment an ka population an ka denmisɛnninw vraiment k'u kana a kɔlɔlɔ ma. Kɛnɛrɛ kulun bɛ n'ale fana ka baara o ɲɛsinen don ni ɲɛnaminimafɛn ninnu kɛlɛli ma dugu kɔnɔ walasa ka se ka sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu kisi ni ko ninnu kɔlɔlɔw ma olu ka ɲamaba o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sidi Mohamed Samake a y'a ka nisɔndiya fɔ ani olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ min na a da donna o fana la. An bɛ bɔ ka bin caman kɛ an b'a kɛ kariw kɔnɔ n'o ye sensibilisation ye an b'a kɛ école la sensibilisation an b'a kɛ réseau kan an ni médiaw fana bɛ jɛ k'a kɛ donc fɛn fɛn ye kunnafoni ɲɛnaminifɛn kan kɔlɔlɔ mun b'a la an b'olu di ani taabolo mun b'a la denmisɛnnin mun n'u mansaw garijɛgɛ kɛra ɲɛnaminifɛn ye a mini ye ka kunnafoni d'olu ma olu orienté a bɛ se ka furakɛ yɔrɔ mun na ani ka kunnafoni d'u ma den yɛrɛ bɛ ka consommation bɛ niveau mun na an b'o fana kunnafoni di ka tila k'a yir'u la k'a fɔ sigili o b'a juguya de mais n'i wulila k'i jɔ a wagati a ka ca Ala fɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma alors den n'a mansa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ ɲɛnaminifɛn ko in na. ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli i ka dɔn diɲɛ kunkan ko fɛn de don ale kɔni ale bɛ maa miliyɔn caman de kunkan diɲɛ kɔnɔ o la sa diɲɛ tɔnban bɛ yen n'o ye ONU ye o bolofara bɛ yen n'o ɲɛsinen nin ko in kɛlɛli ma n'an ko ale ma ko ONUDC o ɲɛmɔgɔ min bɛ Mali la o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Crispin Sangara ye ale fana y'a ka nisɔndiya o yira wa ka tila ka yira k'a fɔ ko cakɛda min ɲɛsinen don a kɛlɛli ma Mali la k'u ka wulikajɔ ko a yelen don. Crispin Sangara lamɛn. Seulement nous pouvons dire que nous sommes satisfaits des actions an kɔni an ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ baaraba de kɔni bɛ ka kɛ Mali la ka se ka ɲɛnaminimafɛn ninnu ka u kɛlɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun fo ka taa bila kalo o kalo an bɛ jateminɛ minnu kɛ o b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ fana bɛ ka dɛmɛ min don o ma o dɛmɛw u bɛ ka nɔ bɔ. Contribuer efficacement à la lutte contre la drogue au Mali. Baaraw bilalen don minɛn min kɔnɔ Mali kɔnɔ ɲinan o de ye k'a fɔ ni ɲɛnaminimafɛn ninnu ka maaw waju a la halisa ka kuma maaw fɛ cogo min na a mini yɛrɛ
maaw kana don a la fo ka taa kɛ a ka kɛ fɛn ye fɛn min kɛlɛli o bɛ gɛlɛya donna nataw la Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ to kunnafoni hukumu kɔnɔ hali bi Mali la Bamakɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ bolimafɛn filaw n'o ye motow ye o motobolila camanw de bɛ yen minnu bɛ motow boli ni waati laban ninnu na ka sɔrɔ dungare min n'o bɛ kɛ moto la n'a bɛ wele ko rétroviseur o tɛ u ka moto la min nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka kisi kɛ sirabakan kasaraw ma VOA Bambara ka lasigiden Mariam Kuyate ka sɛgɛsɛgɛli sera o ma bi a ye kuma barani tɛnkun maliden dɔw la Bamakɔ an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ka jateminɛw senfɛ Bamako i bɛ moto caman de ye boli la circulation na ka sɔrɔ rétroviseur t'u la i b'a kelen-kelennin dɔw ye ni rétroviseur bɛ minnu na i bɛ taa sɔrɔ a kun surulen don o siratigɛ la sa an ye ɲininkali tɛngun Bamakɔ ka caman na yaasa k'a dɔn mun kɛlen de kama u tɛ rétroviseur matarafa u ka bolimafɛnw na. Oui, moto bɛ n bolo. Yala rétroviseur bɛ ka moto la? Non, bon rétroviseur tɛ ne ka moto la. Bon tiɲɛ na rétroviseur a bɛ ne yɛrɛ degun dɔɔnin quoi. N'a b'i degun? Bon souvent comme rétroviseur nafa b'a la mais souvent i b'a ye k'a fɔ a ka di cɛkɔrɔbalamɔgɔw de ka caya quoi mais an jeunes précisément an t'a nafa dɔn kosɛbɛ o de kama a man d'anw yɛrɛ ye quoi sinon tiɲɛ yɛrɛ la nafa bɛ rétroviseur la. A nafa ye mun ye e bolo? Bon a nafa bɛ se ka kɛ min ye rétroviseur ni casque de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bon a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ni rétroviseur bɛ moto la ni casque b'i kunna a ma se k'i kɔfilɛ ka gauche ni droite lajɛ ni rétroviseur bɛ moto la donc o bɛ se k'a nɔgɔya i bolo k'a sɔrɔ i m'i kɔfilɛ i m'i ɲɛfilɛ quoi donc o y'a nafa ye ne bolo. Donc e bolo ni casque t'i kunna donc c'est pas la peine i ka rétroviseur bila moto la de quoi. Bon ne ka faamu na a fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ne ka moto la jɔlen filɛ rétroviseur fila de y'a la mais parce que nafa b'a la ni rétroviseur b'i ka moto la a ka fisa ni kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ ye. Ma fama bon a bɛ yɛrɛ protéger quoi parce que i bɛ to kɔfilɛ ɲɛfilɛ la i bɛ se ka choc sɔrɔ a bɛ gɛlɛya o rétroviseur dun da man gɛlɛn 200 400 mais bon o ka fisa i ka taa 20 20 5 don i yɛrɛ la a kuma ka ca quoi mais vraiment nafa kɔni b'a la a tɛ mun a tɔgɔ fɛn don rétroviseur don a maɲi yɛrɛ de ma parce que i ka to kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ a maɲi surtout embouteillage ka bon sisan i m'a ye a ma nɔgɔn quoi o de y'a problème yɛrɛ ye. Ayiwa e ye moto feerela ye ayiwa an ɲɛ b'a la rétroviseur ko a bɛ aw bolo da jumɛn kan yala a bɛ to ka don mɔgɔw ka moto la wa bien a ko bɛ cogo di? Bon a ma d'u la a ma d'u yɛrɛ de ye quoi dɔw b'a bɔ a bila so dɔw fɛnɛ b'a don u b'a dabiri de. Mais est-ce que e bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ minnu bɛ rétroviseur don u ka motow la? Bon a ma ca hali minnu b'a dɔn a la olu bɛɛ b'a dabiri de. Bon rétroviseur nafa bɛ rétroviseur la rétroviseur nafa tɛ dɔwɛrɛ ye n'i bɛ circulation na n'i bɛ tourner i ka dɔn mɔgɔ min b'i kɔfɛ et puis n'i bɛ fara fana i ka dɔn fɛn min bɛ kɔfɛ i ko présencer i yɛrɛ la o la i b'i ka position ta i kan ka kɛ cogo min i b'a kɛ ten mais rétroviseur la fo k'i kɔfinɛ e kɔfinɛtɔ n'a sɔrɔ dɔ bɛ ɲɛfɛ tu fais de mal ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ maliyɛn kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka rétroviseur monter parce que rétroviseur tɛ dɔwɛrɛ rétroviseur ye i jɔngila kana de i t'a kɛ i yɛrɛ ye o i b'a kɛ i ni mɔgɔ wɛrɛ mun ye ne ye choc sɔrɔ sisan ne ye dɔ tan san e b'a dɔn cogo di bon rétroviseur kɔni n'i y'a dan ne ma maliyɛn bɛɛ kan ka rétroviseur don i ka moto la. Ayiwa nin b'a yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ rétroviseur la o kama an bɛɛ lajɛlen kan ka a matarafa yaasa k'an yɛrɛ tanga sirabakan kasaraw ma Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kan sisan an bɛ a lase aw ma k'a fɔ an bɛna don jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ aw bɛ se k'aw sɔgɔlen to an ka radio fiɲɛsira ni Dabarani so kan aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous.
an balimaw a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na an bɛ taa ni kunnafoniw ye Niger jamana kan u ka finitigi mɔgɔ 20 ka fara duguden kelen kan fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ waleya in k'a kɛra u ka jamana tilebiyan fan fɛ ka taa Niger ani Burkina Faso dancɛ la VOA tɔgɔla Kayatu Tarawele ka bɔ Washington. Ayiwa an balimaw ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa ni Keniyakaw fɛ yen Kenya jamanatigi William Ruto ye laseliw kɛ min kɛra bi araba n'o bɛ tali kɛ sariyasen minnu tun ka kan ka ta n'a tun ka kan k'a bolo nɔbila u ka lɛnpo sɔngɔ yɛlɛnni ko kan ko o bɔra a ma nin waleya in kumakanw dara giringajɔ wale kɛbagaw ka fitinɛ kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 20 ɲɔgɔn ni bɔnɛ u ka jamana faaba kɔnɔ o senfɛ jamanatigi William Ruto y'a yira k'a fɔ a ko n tɛna n bolo nɔbila nin gafe in na tuguni gafe min ni o tun bɛna kɛ ɲinan san 2024 sariya sen dɔw yɛlɛmali ye min bɛ tali kɛ an ka lɛnpo o sɔngɔ yɛlɛnni ko kan an bɛ to kunnafoniw hukumu kɔnɔ hali bi an bɛ taa Rusila jamana kan u ka minisiri min sigilen don lakanako kunna ni a bɛ wele ko Andrei Bolisgov ani Ameriki jamana ka lakana minisiri Louis Austin ni maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun tarata nɛgɛjuru sira fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ min bɛ tali kɛ Ukraine jamana kɛlɛ o lahalayaw kan a yirala k'a fɔ ko nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen taara Ameriki jamana fɛ walasa kuma ɲɔgɔnya datigɛ ka don Rusila jamana ani u ka minisiri ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra hakilijagabɔ kunnafoniw ye k'a ladi Moscou fɛ u ka lakana minisiriso ale ka laseliw senfɛ an bɛna États-Unis jamana kan yan jamanatigi sigi kalata min bɛ senna kalata cɛbɔ filaw olu ka san ladala barosigiba min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ko débat o tako fɔlɔ kan ka kɛ Atlanta Georgikaw fɛ sini alamisa min bɛna kɛ cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Ameriki jamanatigi Joe Biden ani a fadenkɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ min kuma ɲɔgɔnya kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bɛna latɛmɛ jabarani so kan Kayatu Tarawele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o lase jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye laseli kɛ sibiridon ka sardasu kalanso olu kalandenw minnu tilala kalan na Ameriki yan ko Ameriki kun ma deli ka ni ɲɔgɔnna ɲini a ka sardasu fɛ ni o ye ka fɛn caman kɛ yɔrɔ caman na wagati kelen na nin wagati yɛrɛ la Ameriki sardasu bɛɛ Ukraine dusukuma fasojama kɔkɔrɔma don u ka kɛlɛ la kanabilali nɔfɛ an ka sardasu bɛ baara kɛ tile kurukara bɛɛ kɔnɔna la yaasa marifakisɛw ani maramafɛnw olu ka se ka taa dugumasira jikansira ani pankunu sira fɛ Ameriki jamana ka sanfɛ sardasu a ye balo kerenin ka bɔ sanfɛ kana duguma o daminɛ ka balo ba yirika caman de fili ka bin Gaza jamakulu ma fasojama ma ka da dankarili laban min bɔra Iran fanfɛla la ka ɲɛsin bani Israɛla ma an ye an terilakaw fara ɲɔgɔn kan arabudugu fɛnɛ b'o la yaasa ka se ka nin dankarili k'a kɔn ka segi Donald Trump ale ko Joe Biden ko a bɛ kan ka Ameriki sardasulakaw bila ka taa waleya kɔnɔ mun waleya ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana lamɔlɔyara kojugu wa jamana ɲɛmɔgɔ min b'an bolo yuruguyurugu jamana ɲɛmɔgɔ don ani a koronen don Joe Biden o de bɛ kan k'an lase guerre mondiale sabanan ma wa o de bɛ sen na sisan Donald Trump ko k'a man ka sɔn ka farati ka kɛlɛ kɛ ni Rusila ye walima Chinois jamana a ka fanga ɲini jabaranin dɔ a ye layidu ta ko Ameriki sardasu ko u bɛna bila kɛnɛmako ci la mun bɛ Ameriki ka nafa bila sanfɛla la fɔlɔ b'a ɲini farajɛ jamanaw fɛ an ye wari mun don u ka minɛnw bilali la ka taa Ukraine u k'a sara an ye u kan ka kɛ sisan nka Joe Biden ale ka fɛgɛ wa a tɛ bonyali kɛ yaasa ka o wari in kani Biden a ko Ameriki sardasu k'u bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma baaraw ko k'olu koloma gɛlɛya ani ka u fanga sinsin poropuruli ani bagabagali kan an ka danbew olu lafasali k'an kɔda tunturulakaw la ka bɛn makaran ani ka kanabilali o fɛnɛ makaran ani dayɛlɛli an ka finitigilakaw kosɔn an bɛ waleya kɛ Ameriki bɛ se ka mun kɛ i n'a fɔ fasojamakulu ani ale de ye sebaga ba jamana ye duniya kɔnɔ ale de ye bɛɛjɛ fanga o jamana ba fɔlɔ ye duniya kɔnɔ
Ameriki jamana ka sardasu ka minisiriso ye laseli kɛ ko sardasu ka duguma sardasu cɛta ani jikan sardasu ani sanfɛ sardasu san 2023 ko a ka laɲiniw ma se ka sabati ni sardasu cɛta mɔgɔ 40,000 ye. Donald Trump ale ko ka da kan mɔgɔ caman u tɛ fɛ ka taa Ameriki sardasuya la, a bɛ mun wele k'a fɔ ko guerre kɛli o politiki ani ka saniyali kɛ politiki sanfɛla la ka bɔ Joe Biden yɔrɔ la k'o de kama nin waleya bɛ sen na. N bɛ sɛnɛ kolo gɛlɛya ani an ka danbew k'o lasegi Ameriki finitigilakaw ma wa marxisme hakilila o tɛna yamariya, communisme o fɛnɛ tɛna yamariya wa an b'a an mabɔ fanga kɛkojuguya fɛrɛ hakilila bɛɛ la fascisme. Ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye cɛta a jiginna ko kun caman de b'a la ko a dɔ ye o ye sɔrɔ kɔgɔbaliya ko o b'a to kun caman bɛ funankɛninw bolo ani u b'u kɔlɔsi jamana ka cakɛda baarakɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnla denmisɛnninlakaw minnu bangena san 1970 ka na san 2012 wagati la. An bɛ segin ka taa Nigerikaw fɛ yen u ka jamana finitigi mɔgɔ 20 ani duguden kelen minnu fagara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ jamana tilebiyanfan fɛ. Kayatu Traore. Dankarila furuba lakanakɛla sɔrɔdasiw la tarata don na Tasiya duguda fɛ Tilaberi mara la ka da lakanakutigiso ka laseliw kan jamana furuba jakanso kan. Lakana ɲɛmɔgɔyaso ye a dankarili bila kulu marifatigiw dɔw de kan ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko mɔgɔ 9 wɛrɛ jogina ani ka bolifɛn 2 tiɲɛ a senfɛ. Tarata don sɔgɔma juin kalo tile 25 la walakatile waati la bin kɛra dansagokɛlaw Force de Défense et de Sécurité FDS jamana ka furuba lakanakɛlaw kan u ka kɔlɔsili baaraw senfɛ a yɔrɔ kɔnɔna na lakana kutigiso ka laseliw la kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna na min kalanna jamana furuba jakanso Tele Sahel kan. Binkani kɛra Tasiya duguda fɛ Tera mara la u ka sɛbɛntiyali la a kunnafoniw ye a yira k'a fɔ k'a falenna lakana finitigi 20 ni civil kelen fagaliw la ani ka mɔgɔ 9 jogi minnu bilala ka taa furakɛli la Gotei lapitaniso la ka fara bolifɛn 2 fɛnɛ tiɲɛniw kan. Dansagokɛla caman fɛnɛ fagara u ka laseliw la u ye a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na iko sisan ko sanfɛ ani duguma bolomadɛmɛ kɛlɛbolo caman fɛnɛ bilala ka taa a yɔrɔ la minnu bɛ baara la yaasa ka tɛgɛda kɛ dansagokɛla tɔw a yɔrɔ ninnu na kan. Jamana bilala tile 3 sanga kɔnɔna la ne bandiru kun suliliw ye ka taa sibila kɛ a mɔgɔ fagalenw ye u ka fɔ la. Tera sigida bɛ Tilaberi mara la ka taa jamana 3 dancɛw la u bɛ min wele nanzarakan na ko 3 frontières Niger, Mali ani Burkina dancɛw la an bɛ don min na iko bi ne a kelen bɛ Al-Qaïda Saheli jihadi dansagokɛlakulu dagayɔrɔw ye. Tera ye camion doniba talaw tɛmɛsira ye ka bɔ Lomé port la ka don Niger. Camion bayirika caman de bɛ tɛmɛ a yɔrɔ fɛ dongo don ka bɔ Lomé port la Togo jamana kan ka tɛmɛ ni Burkina ye ka don Niger ne jamana 2 ninnu lakanakɛlaw ka kɔlɔsi kɔnɔ. Kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ko lakanakɛlaw ye dansagokɛla caman faga k'a yɛrɛ lafasali ninnu senfɛ ko ɲinini bɛ senna halisa yaasa ka tɛgɛda kɛ minnu ye ni dankarili waliya ninnu kɛ tɔw kan. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Sirantolantan bunakun kan ka sanga ni Mali sirantolantanaw cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn ko don olu ka kumakanw ye bɔlɔlɔw n'o ye réseaux sociaux ye olu sanfɛ k'olu tɛna u ni yɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndanw na tuguni ni yɛlɛmɛ ma don Mali sirantolantan tagabolo la maliden caman ma nisɔndiya u ka hakilinaw filɛ a ko kan. Ne tɔgɔ ye Bala Ture ka bɔ Badugu Nafaji. Ne yɛrɛ ye yɛrɛ tɔgɔ mɛn dusukundimi bɛ sin ka ne minɛ ten. U b'a fɔ k'u tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw de ye k'u ka drapeau défend quoi. Ni ne yɛrɛ Mali yɛrɛ fédération ɲɛmɔgɔ mɔgɔ ye u bɛ nin bɛɛ bila u bɛ na ni génération kura wɛrɛ ye pour que Malien ka se ka lafiya. Zɛru ka ladilikan tɛ se ka di olu ma parce que ladilikan ko t'olu la bilen an b'olu to yen sa de n'i ko k'i bɛ ladilikan di u ma an b'an sigi o la olu bɛ to yen de dusu t'u la jamana wɛrɛ mɔgɔw de b'a fɔ k'olu bɛna Mali ci yan o bɛ kɛ i tɛ Malien k'a fɔ ko b'an bɛ taga an bɛ gagner Malien zɛri si tɛ i to Malien zɛri ko fɔ k'a fɔ k'an bɛ taa ni jamana k'an bɛ gagner ko Malien bɛɛ k'i hakilila tigɛ a tɛ yen. A bɛɛ dɔrɔn k'an ka duwawu kɛ duwawu bɛɛ kɛ dɛ mais duwawu bɛɛ kɛ min o y'a sɔrɔ dusukolo b'i yɛrɛ la dɛ. N tɔgɔ Manfa Kɔnɛ ka bɔ Badugu Nafaji. Bɛɛ ko ko Mali bɛ se balontan na ni diɲɛ bɛɛ di mais Mali supporter dusu kasilen don bi ka tɛmɛ supporter bɛɛ kan a yɛrɛ kɛlen komi k'i bɔ Malidenya la ala ni an ka Mali joueur minɛ yɛlɛ terrain kan u bɛ kɛ cogoya min na terrain kan a bɛ kɛ fɛn yɛrɛ bɛ maloya quoi tɔgɔ min bɛ i la kɔfɛ a t'o tɔgɔ balontan na Mali ye quoi est-ce que a faamuya
sinon a mana ko dusukolo ila ile kɛ an ka dusukolo ta fɔlɔ le ka gagner ka sɔrɔ ka kan dɔ fɔ kan ka bɛɛ sanctionner ka yira ila ka fɔ yan ye Mali le ye n'i ko k'i tɛna jouer i ɲɔgɔnna caman de bɛ yan. Ne tɔgɔ Amadu Sumaworo ka bɔ Badugu Nafaji. Ne yɛrɛ bolo sigi a fɔ de y'a fura ye o ka wele k'u sigi ka u ɲininka ayi ko fɛn jumɛn bɛ yen a y'a fɔ o fɛ n'o fɔra sisan a ka ca la fɛn dɔ bɛ fɔ yen n'a a bɛ se ka kɛ tiɲɛ don fana a bɛ se ka kɛ tiɲɛ tɛ o kɔni ye ne kɔni hakili ye mais u dusu bɔra dɔrɔn k'a fɔ k'u tɛ n'a bɔ u kana fɔ k'u tɛ balontan faso ye. Ne tɔgɔ ye ko Saliya Kamaradi Lewura di Soleil. Mali balontan ko ni dusu tiɲɛ tɛ fila ye kelen kɔni ɲɛnama Mali y'o kɛ sɔrɔ balontan ko la k'a fɔ ko n'u ko dɔ ma kɛ ko u tɛna jouer Mali fɛ tuguni u filila u tun man kan k'o fɔ cogo b'a la min tɛ nin ye quoi. N'a ma jouer Mali fɛ a bɛ jouer jamana jumɛn fɛ balontanna baasi tɛ yen ko min bɛ u ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ka se nin degré nin ma tan quoi. Vraiment bi m'an bila supporteria la mais ma a mɛn fɔlɔ ni nin tɛ an kɔni bɛ dugawu de kɛ Mali bɛ se ka dususuma sɔrɔ balontan ko la cogo o cogo Ala ko o ko latigɛ Mali kɛ dususuma sɔrɔ sinon jamana caman bɛ yen bi Mali k'an ka Coupe d'Afrique ta ka kɔn olu ɲɛ halisa Mali ma kelen sɔrɔ vraiment o fana joueurs yɛrɛ k'an ka fɛn dɔ bila u kunkolo la ka ko caman bɛ yen ko bɛɛ to yen k'i ɲɛsin coupe nɔfɛla ma. Kassim Kone mɔgɔw bɛ ka kuma mun fɔ ne ka jalakali bɛ taa ka taa balontan ɲɛmɔgɔ fanfɛla la sabula n bɛ kuma ni misaliya de ye mɔgɔ n'i ye mɔgɔ bila baara la i kan ka bila i kan ka mun kɛ fɔlɔ i b'o kɛ i b'a bila condition na n bɛ misaliya ta mun kan o ye entraîneur yɛrɛ ka côté fɔlɔ Mali entraîneur bɛ bila baara la san caman magaso ye san kelen ɲɔgɔnna kɛ a fɔra k'o ka sara ma kɛ n'i ye mɔgɔ bila baara la i bɛnna mun kan i b'o bɔ a sira fɛ fɔlɔ ne ka jalakili ni 100 de don 80 bɛ taa balontan ɲɛmɔgɔ fan fɛ parce que an ka balontan ɲɛmɔgɔ ninnu olu de olu ka na balontan la ɲɛnamaya olu bɛ na de ka na u yɛrɛ u la ɲɛnamaya fɔlɔ. An bɛ don min ko bi Mali Senatolontan Fédération ɲamayaso ka fara farikolo ɲɛnajɛ minisiriso kan olu ma kuma fɔlɔ a ko kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw bɛ se k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka radio so fiɲɛsiraw kan walima aw b'an sɔrɔ Facebook, YouTube ani Instagram kan nɛgɛjuru sira o labilalen don min bɛ wele nanzaraw ka kan na ko 001 202 430 47 16 n'o ye 001 20 24 30 47 16 ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires. Son site